te Mamadu fenete fedinya na Mamadu ala kira bangena Abdullahi de kira bangena abangena Amba Aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena Minumbi kira feata nufle abangena Makankalu de kira bangena ala kira bangena الحمد لله القائل وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبي ألا تنوك على بركة أمبي سليدان فولا صهير مكانوي ألا كري أنا سمغو أني مومري تغروكو فكتا جودون سي ala ka nin aw bela jelen fara o jamakulu sanu mainka biwajulu kene kono ambe bamako garanti bugu kalanso ba min be no na be fama ko nurul huda na a karamogo baye an karamogo a Sheikh Lamin Wansayi uyuka mauludu baraw beke ka be novembre kalot le bisaba masamba fla anitani kononto min kene kono garanti bugu ni alamini bela jelen nana ka faruka ka fara an karamogo baw caman kan kene bara kun folo damnana ni an karamogo a Sheikh Lamin Wansa aleka laseli ye min sorolo la an ga je ka nyamadaw fe ke ka koy ka ba koy na yo fana laje amma e ka fo domi magan ngaw jora juguya kan magan taw u jora juguya kan ka juguya bonyana juguya bonyane ala ko Muhammadu mago bila na sana yelena atara sanfe ani ala ye nyoaye o fana kera ka bentenema tenendo a jetemne de ni koba fe kera zamzamiwi a be kera ka bentenema nambora ye amena ye ka fo sanfe taga anale nga bola o sima maganta ubo uko ko fuga fa ala fana ko Muhammadu makambla ay makambla domi o fana keran tenendo yomul isnain o kofe adona madine o fana kera ka bentenende ma madine ka uya kumbe ka president kumbe ka masake kumbe o fana kera tenen Muhammadu Rasulullah ka ko be chenga kola Muhammadu aka fatuli o fana kera tenende o munila ala ye Muhammadu ka ko be suwazi ka ken tenen lamma kana huwa wujudu sani lam yaqdimuhu illa wujudul qadim ko Muhammadu ka ko ni yaye ala ya ke ka bentenema tenema ala kira foi mako danina fem foi de mako danina fona kira fem folo mi tumbe ka soro foi ti fem folo mi pisane no ni fem be fem folo mi e fem be ta no e Allahu no e ala yere foi ma ala kira kon fona kira ala yi o bonano laje amba e ka fo o ja ala de folo yi huwa al-awwal ja ala de folo yi ala be al-wujudu ni tara sufiya kono ibina ye ka fo al-wujudu ko fɛn minnu be bon fɛn min be gɛlɛgɛlɛ wujudul qadim fɛn min be kam ni foyi ce fɛn bɛ nana fɛn min sɔrɔ ye fɛn bɛ bɛ ban ka fɛn min to ye o de ye ala ye ale de ye wujudul qadim ye ale kelen de tun be o la o kuma fɛn min be an bɛ se k'a fɔ fɛn min be misalila ne be e be ale be olu be mais yan'anw ka na ye fɛn jumɛn de ye anw bɛɛ kɔn o de ye Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala y'ale de dan fɔlɔ danfɛn bɛɛ ɲɛ o fɔra ale de ma ko wujudu sani ko fɛn min kɛra filanan ye ala ye fɔlɔ ye Muhammadu ye filanan ye Muhammadu Rasulullah o de la i b'a ye k'a fɔ diɲɛ don o fɔlɔ o de fana ye dimanche yomul ahad o de ye diɲɛ don fɔlɔ ye diɲɛ don filanan o de ye yomul isnaini o de ye tɛnɛ ye o de la diɲɛ don filanan Muhammadu de fana ye ala filanan ye nali la wujudu la dɔnnibagaw b'a faamu o de la
ala fana ye Muhammadu ka ko bɛɛ kɛ ka bɛn diɲɛ don filanan ma Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. n'i m'a dɔn wallahi baji kɔnɔ jɛgɛw bɛ cɛ in nɔ n'i t'a dɔn wallahi sankɔnɔ mɛlɛkɛw b'a dɔn dugukɔnɔ mɛlɛkɛw bɛ zamzamiyu dɔn kungo kɔnɔ yiriw b'a dɔn baji kɔnɔ jɛgɛw bɛ zamzamiyu dɔn u bɛ caamiyu dɔn u bɛ busiriyu dɔn u bɛ seyidul qawlayni dɔn u bɛ imamul mursalina dɔn khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u fa ahsanu minka lam tara qattu al-ayn wa afdalu minka lam talid an-nisa'u Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. O de la ala y'a dan k'a choisi k'a tɛntɛn k'a kisi k'a tanga o de la u k'a ma Mustafa Mujtaba Muntaka Murtada Muhammadur Rasulullah fɛn fɛn bɛ yen k'o ye jogojugu ye o kisɛ kelen ma ye Muhammadu la o de la ala kabara la ala ko Muhammad innaka la ala khuluqin azim ala tilala k'i kali ko Muhammadu ma deli ka nkalon tigɛ alam yaqsimu rahmanu bin najmi iz hawa ala annahu ma dalla khattun wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha mansus ala y'i kali ka cɛ min na tiɲɛtigiya fɔ a ma deli ka nkalon tigɛ nkalon ma deli ka bɔ a dawolo fila ni ɲɔgɔn cɛ o de ye Muhammadu ye zamzamiyu don tihamiyu don busiriyu don seyidul qawlayni don imamul mursalin ale de kɛra danfɛnw fila fɛn bɛ diɲɛ na o filanan c'est-à-dire fɛn min danna o b'a yira anw na ala de tun bɛ yen o de la i b'a ye ko ala de ye fɔlɔ ye ala b'a yɛrɛ majamu a b'a fɔ a ye an ye kuranɛ kɔnɔ qul huwallahu ahad ko ale de ye ahadu ye ale de ye fɔlɔ ye ale de ye fɔlɔ ye a tilala k'a fɔ an ye tuguni ko Muhammadu fana de ye filanan ye ala kɔfɛ kira de bɛ yen wallahi n'i ma tugu Muhammadu kɔ i pɛridi la sallallahu alaihi wasallam ala kɔfɛ Muhammadu de bɛ yen sallallahu alaihi wasallam ala y'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ a ko sani yasnayni iz huma fil ghar iz yaqulu li sahibi man yaqulu li sahibi yani al-wujudu sani ko ala kira Muhammadu ani Abubakar Siddiq ala ko a ma yen de ko saniya saniya ni a kɔrɔ ye ko fɛn filanan ne ala bɔlen kɔfɛ min nana ala y'a tɔgɔ wele kuranɛ kɔnɔ yen de a ko saniya al-wujudu saniya fɛn min nana fɔlɔ fɔlɔ danfɛnw na o de ye Muhammadu ye danfɛn tɔw bɛɛ danna ka bɔ ale de la sallallahu alaihi Muhammadur Rasulullah o de la burdatigi b'a f'i ye ko cogo di fasidiqu fil ghari wa siddiqu lam yarma wa hum yaquluna ma fil ghari min arim o ko cogo di ko tiɲɛ o bɛ kuluwo kɔnɔ tiɲɛ ye jɔn ye tiɲɛ ye ala kira de ye n'i y'a ye dɔrɔn i ye tiɲɛ ye a ko wa siddiqu ani tiɲɛtigi o fana fil ghari o fana bɛ kuluwo kɔnɔ lam yarma o ma bɔ yɛrɛ fɔlɔ nka k'u to kuluwo in kɔnɔ yen dɛ kafiriw bɛ k'a fɔ ko mɔgɔ ma deli ka don yan fiyewu kabini ala ye diɲɛ dan ko adamaden ma don yan kuluwo la yan ala ye kuluwo in da masiri ni ala ka gesedala ye cogo min na ka tila ka tubani bila ka fan da ye cogo min na ayi n'i ye kuluwo da i b'a fɔ ko adamaden ma deli ka don yan kabini ala ye diɲɛ dan k'a sɔrɔ mɔgɔ b'a kɔnɔ n'ala ye maa min kɔlɔsi i kɔlɔsi la o de la u k'a ma ko Siddiq Siddiq ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ n'i ye ala kira jateminɛ sallallahu alaihi wasallam i b'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ de ye tiɲɛ ye a ka kumakan dɔ la a b'a fɔ an ye ko cogo di a b'a fɔ sinfani min ummati iza salahu salaha an-nasu wa iza fasadu fasada an-nasu al-ulama'u al-umara'u wal-fuqaha'u ko jamakulu fila bɛ yen nɔnɔya fila bɛ ale mantonw na i bɛna dɔn k'a fɔ ko Muhammadu ka kuma ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de don ko n'olu jamakulu fila in n'olu bɛnna ko diɲɛ bɛɛ bi bɛn jamakulu fila bɛ ale mantonw na n'u bɛnna ko diɲɛ bɛɛ bɛ bɛn nka n'olu ma bɛn wallahi ko bɛn tɛna diɲɛ kɔnɔ fiyewu o ye mɔgɔ fila jumɛn ye a fɔlɔ fɔlɔ k'o ye faamaw ye
ay jatemne ke bi famaw benendo wa ay kura ke korolen fe famaw solen no yogoye bi wa famaw benenche aflana yi joye Naam. o yi doni mbagawi ko ni doni mbagaw bena ko jiye do di be oh ana jatemne ke mali yara kono ya o misaliya chama de de karamo ti nyam fe ni bi yere che haluti sigi tabali keleta Allahu akbar. ni bi che doni mbagaw ti fe ka nyogoyi wala men min fo mali doni mbagawi mali famawi ugu witi jaka be an bɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o la n'o kɛra walahi an ka fasoba maliba a bɛ k'an sago ye An bɛ lafiya. fɛn fɛn mankan fɛn fɛn filɛ mali kɔnɔ bi a bɛɛ ye bɛnbaliya de a ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ a ka kan kelen fɔ ala taala yɛrɛ b'a fɔ an ɲɛna jabaru ko wa suluhu khairu ko bɛn ne ala ka hɛrɛ bɛ na bɛn bɛ yɔrɔ min na ne ala ka hɛrɛ bɛ na yen an ɲɛ b'a la k'a fɔ silamɛw bi an sɛgɛnnen don silamɛw bi an sɛgɛnnen don kafiriw bɛ k'u sago k'an na munna kafiriw olu bɛnnen de don nka silamɛw olu bɛnnen tɛ fiyewu n'an ma bɛn walahi kafiriw k'u sago k'an na ba fitinin n'an y'a jateminɛ mun de bɛ na ni bɛnbaliya in ye yɛrɛ bonya min mana dɔɔnin kalan o ko ko n tɛ majigin maa ye bilen Ko ne kɛra seku ye. walama min bɛɛ bɛ laban dugukolo de la minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra ɔ fɛn bɛɛ bɛ segin bɔgɔ de la k'o de ye denmisɛn jalen ye o de la ala kira majigin fo ka majigin don a tɔgɔ la Sallallahu alaihi wasallam. o la alhamdulillah an bɛ foli kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen na o tɛmɛnen kɔfɛ aliyu siabe ale bɛ sɔrɔ ka kira majamu dakuru ɲɛ fila آياته من لا يقوم بأدها كالرمل كثرة معجزات محمد محمد أنت حبيبي محمد محمد أنت حبيبي محمد قد خط في توراة نهج نبينا بل في الزبور صفات هذا المرشد محمد أنت حبيبي محمد محمد أنت حبيبي محمد إني خديم محمد وأبيده حسبي بأن أدعى خديم محمد محمد أنت حبيبي محمد محمد أنت حبيبي محمد إن قيل لي من لا يشوقك في الورى إن قيل لي من لا يشوقك في الورى فأقول إني عاشق لمحمد محمد أنت حبيبي محمد Sheikh Dumuya ka fara an karamɔgɔ Muhammad Balde olu ka laseli an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ a tilara k'a fɔ hasagɛrɛla ko tolabul ilmi faridɔ ala kulli muslimi wa muslima hadisun sharif ko dɔnni ɲinini ko ye wajibi ye ko ye jafusa ye silamɛ bɛɛ lajɛlen kan cɛ fara muso kan o la ko n yɛrɛ sigin bɛ kalanko in de kan wali bi o sa an bɛ min ɲini an balakaw fɛ wali bi o ka dɔ fara cɛsiri kan mun ma se ka gɛrɛ an b'a ɲini olu fɛ olu ka gɛrɛ kalanyɔrɔ la arigine sɔrɔ sira ye kalan de wali bi o sa ala k'o nɔgɔya an ye a tilala k'a fɔ hasagɛrɛ la ko ni mɔgɔ min ye sira dɔ ta i bɛ ala taala ka dɔnniya ɲini o sira fɛ bi maana i b'i ka diinɛ ɲɛdɔn o sira fɛ k'o sira de bɛ kɛ sababu ye k'o tigilamɔgɔ bila arijinɛ kɔnɔ o la o bɛɛ lajɛlen o ye fɛnba ye ala ka o baara nɔgɔya an ye wala ala bɛ o baara nɔgɔya an ye sigi ala k'a kɛ siri hɛrɛma ye a dabɔla ala kira kanu min kan ala k'a ko ye ala k'an ka fɔ jannatul firdausi kɔnɔ sija ala k'a diya ma kɛnɛya ala k'a diya ma labanko ɲuman ala k'a diya ma ala taala k'an ni sababa bɛ an ka fɔtaw la
ananga ketawla ananga lainula. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله نور السماوات والأرض. وقال أيضا قد جاءكم من الله كتاب ونور مبين. وقال أيضا واتبعوا النور الذي أنزل معه. فيا عجبا لهذه الأمة ربها نور وكتابها نور ونبيها نور يعيش في ظلمات بعضها فوق بعض. اللهم صل على النبي الذي خلق من النور وهو نور. أمي الله سبحانه وتعالى تنو كسيدي أنكم تيجي محمد كان أني على كراك صوت كيو أني مؤمن نوتا من أكيد صلى الله عليه وآله وسلم أكتسر في إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. عليه الله سبحانه وتعالى عليه النور ده أقول الله نور السماوات والأرض. سانغولو نورو تيجيدو دوغوكولو نورو تيجيدو وي نورو فولاي من نون تورون كاراموغولا اتومبكانغا كوما نورو منغا اكو نورو فلانا اي نورو جومي هو نور النبوة والرسالة ودي على كيران نورو على كو امو قرآن كري كونو قد جاءكم حقيقة لأننا أوما من الله كبو على يرو كتاب غفي هو القرآن ونور أني نور مبين نور من نبان يلنو وعلى كما كان دي على نور دي على كما كان نور دي أبيشيكا تماما وتي إلى مغفنا نور دي كيدمه كتابو جينا أكا أجينا كيدمه كا أو كيدمه نور دي نكو ني نور سبا نونو ubeseka di manton jumendema manton katla kabalo dibila manton katla kabalo hashidiala manton katla kabalo kelela manton katla kabalo juguyala manton katla kabalo dabali jugukela manton katla kabali koniala la hawla wala quwwata illa billah. wada tukiyama jodo Allah subhanahu wa ta'ala yunadi ala Jibril. على بجبريل وين كيما جودون فيقول يا جبريل على بفوق جبريل إني أرى فلان ابن فلان في صفوف أهل النار. من يبكر سلا من يكر دي جهنم كله دم بدون يومه غروب منا أبي غروب إندلا. جبريل بنا أباتي كلا موكا كافي يلما فيقول يا رب أبا فنتج على إني لم أرى له حسنة تنجيه اليوم. نياك غفر بلا جلي لما كتاب مرقوم يشهده المقربون. غفدون مالمو أبلا جلي نوتلين دون كلين كلين. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. kumaka ni adamaden niya boy dakono ibange ni sayache mbalmo abela jelen sedene don kablaye wa ahsa kull shay'in adada ala fen bela jelen ke numero men bawbolo nawbe kan ka bala ke ni aye mbalmo wobe awasa ola sira kana taka anto jibril bafo ne ya ka gafewla je nga ne ma bara nyuma ye aka gafewla ani bara jugu pezelengo ka fo bara nyuma membe se ka do aljanna ne moye aka gafewla ala ba fo jibrila ema ye aka gafewla nga ne ka jontumbe wuli atumbe tuka ne ala wele madha kana yaqulu ya hannan ya mannan ya hannan ya mannan ya hannan ya mannan fa hal min hannan wa mannan ba'da al-yawm malmau niye kodu de dile awma niye ala to bele de dile awma ala to men naw be fe akawdo aljana kono nana Allahu akbar kuma ka abe adama dendo aljana kono
kumakan abe adamaden do jahannama kono anta tayoro jambe segi kata qur'ane kono nan mansus. قال تعالى فأثابهم الله بما قالوا جنات ألا يوسى الجنة منكما بما قالوا منكما ويكما كم ينفو ماذا وقولوا للناس حسنا أي ينفو أدم دون ukakuma kan nyuma kama mbalmau ala yudo aljana konnana way jama kulu folode kuma kan jama kulu plana walu'inu bima qalu ala yudanga limadha bima qalu kadaka uyukuma menfo kulluha natija an ibadatin kalimatin qilat kuma kan do de fora wo resultat de kera nintaya do aljana kono nintaya do jahannama kono nana abe kuma kan abela jere kuma kan na'am ya hannan ya mannan ala ba fo jibrila ne ka jon ka to dugu kono sanfe atumbe to kan ni ala wele sudi bi fiuna aba fo eske mansabe mansame nabe hinanela mansabe mansame na ya solla abana kan ne ka do aljana kono nana ne be nga jon jabi ala ba fo jibrila fa khudhu min sufufi ahli an-nar ila sufufi ahli janna ko jointa ka bo jahannama na deun ka jama kulula ikatabla aljana kono deun ka jama kulula mbalmau Allah subhanahu wa ta'ala weleli ako kanga wele ka banjabi ala kila ko bara bela jelembe keninga niyade mbalmau nantamina kana ninga ambena kuma ala kila kan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam na'am ni nora sabanu nutemelenko ala betlaka munde fo anye alhamdulillahi rabbil alamin tando be mansaye naye planeti bela gelenda rabbul alamin planeti nabe ni ala ka danfo be balo planetina ala ko kale de ni bela gelentigi akwa ni planeti no bela gelen dugu kono bola an adama de be balo ya jego be balo jila wo fana yo ka jamana planeti ye meleka be balo ka yorola jinno fana be balo ka yorola ma nubsir wa ma la nubsir bidalil qawlihi ta'ala fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsirun ala ko kale bi kali anye be femena ka bi kali ola ante femenya nyena ala ko kabe tlaki kali ofanana o bayira fendo be أن يتالى ملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين كل عام وأنتم بخير وعيد مبارك. قولي على كريم صلى الله عليه وسلم مصطفى نجومي صلى الله عليه وسلم شكلي على أن كم ملكه بسولي كشينتا الله وصلى عليه مرة صلى الله عليه 10 مرة حرمدني نبفك على سبحانه وتعالى بلا بارلا نعم بارا مينا سورة إبا في إني على كجو بارلا ولي صلاة على كرك صلى الله عليه وسلم مصطفى على ببارا ميني جوما في كوكي ولما جو إليك على بلا كبارك علي أكا صلاة على كرك صلى الله عليه وسلم أنا لك صلى الله عليه وسلم نعم أنا كسودو نعم سوغنا مغمر من سوغنا مغتو تكلي على لنيني كمرو يوم جاءك بالنغلة نعم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت نعم ويطهركم تطهيرا بفني نعم أما ما برا كوليفو أنكر مغيام لك كمان دي أكما رتياي نيس كده كموني وركيوا كما دولة ميدو ببوي كنو غكرا صلى الله عليه وسلم أهلا لك كبسنا لك دافن بي وسمغو كبسنا سمغو بي منكما Allah subhanahu wa ta'ala lani ko liyo ma jaya ka banogola na'am olu be kala aljine muso kan yemo ya Fatimatu Zahra al-Batul ale dewle kala aljine dew kan yemo we abe ko demsenu la sheratu ko bebe do aljine ko sambi sanan sanan ci chale wi ko kuma mo ko bat memi wala na'am afrani tugulan nuruna yekishi so مثل أهل البيت فيكم نعم كمثل السفينة نوح عليه الصلاة والسلام من ركبها نجا ومن تخلف عرقه أهلك الله نيت تقول عليك رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم ودي توفانا جينا لي كل من نوح مرو كو كلا سمغم مثل أهل البيت فيكم كمثل السفينة نوح عليه الصلاة والسلام نوح
ka ji misal tufa kulum misaliya mɔgɔ minnu sɔnna ka don olu le kisira minnu bana olu halakira Allahu akbar an balimaw bɔra k'o de fɔ ye an ka jamana in a kun basigira ni alakira ko ni alakira somɔgɔ ko de ye o de la Sheikhuna Ahmad Hamahullah Idra a bɛ ɲɔrɔ Sheikh Tugula nɔfɛ Sheikh Ahmad Tijani ninnu bɛɛ ka kɔni ye Sheikh Abdul Qadir Jilani ni ne kun bɛ jamana kɔnɔ olu la jamana basigira an ka Sheikhika ko ten n'o ye Salimu Hayidara ye kabini an selila tilegan fɛ jamana ma sumaya tilegan fɛ seli ka tile girin fɛ midi 30 ni jamana ma sumaya subhanallahi o de nana jamana kala jama fanba bɛ ka taa o de la sa ni sirifu bilala a bɛ gɛlɛya dɛ ani alakira ka sahabaw minnu ye alakira dɛmɛ i n'a fɔ an karamɔgɔ mɔgɔ dɔw filɛ k'a dɛmɛ sisan a filɛ ka musoba dɔw tanu k'u barikada ala ko cɛw bɛ mumini ninnu na wa minal muminina rijalun sadaqu ma ahadu Allahi alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila cɛ dɔw don minnu tun alakira ko sallallahu alaihi wasallam u ye alakira dɛmɛ o ni n'u ka nafolo muso dɔw don minnu tun alakira ko sallallahu alaihi wasallam u ye alakira dɛmɛ o ni n'u ka nafolo ala subhanahu wa ta'ala ko cɛ b'u la minnu sara u ka layidu kan wa cɛ ni muso b'u la minnu bɛ ka saya kɔnɔ u ka layidu kan u t'a falen fɛn wɛrɛ la ala k'an ta k'o ye amin ala k'an ta k'o ye ya rabbi o kɔfɛ an bɛ sigiyɔrɔ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲumandɔn ka bɛɛ barikada k'an karamɔgɔlakaw fo an ka kuma fanba bɛna bolo de kan n'o ye wasanakaw ye Dunbiya bɔra k'a fɔ ko cɛkɔrɔba kɛra sababu ye ka yeelen don sigida la o kɛra nin kelen o kelen ni quartier y'a sɔrɔ ni dugu y'a sɔrɔ ni jamana y'a sɔrɔ jamana ye dɔnnikɛla sɔrɔ a t'o de fɔ ka girin diɲɛ ko ni lahalayaw la komi diɲɛ taar'o sira kan nka dɔnni yɛrɛ ɲuman sariya dɔnni alakira bɛ min fɔ sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ diinɛ bɛ jɔ n'a ye likulli shay'in inad wa imadu hadha din al-fiqh fɛn o fɛn kuloma b'a la ni diinɛ in kuloma o de ye fiqhu ye k'o sɔrɔ bi jamana kɔnɔ k'o dɔn i b'o sɔrɔ wansana de est-ce que i bɛ kuma in faamu k'a daminɛ lakadari fo dasuki o tuma e kɔnna anw ye yen an tun bɛ burusi kɔnɔ an nana sɔrɔ e bɔra yen ka ban o tuma e b'a dɔn ka tɛmɛ anw kan a silamɛw i bɛ nin sɔrɔ yen de kira ko k'a bɛ jɔ o min kɛ de ko nin kelen ni cɛ kelen ala faqihu wahidan ashaddu ala shaytani min alfi abid ni cɛ kelen o ka fisa ni batokɛla ba kelen min t'a ka bato kɛcogoya faamu Allahu akbar est-ce que i bɛ kuma in faamu o la n'i y'a ye an bɛ sigi nin kɛnɛ kan cɛkɔrɔba de ye baara kɛ musokɔrɔbaw de ye baara kɛ o tuma musokɔrɔba fɔra a ye wari don mawuludu la bɛɛ y'i seko kɛ o tuma a ye hakili to a ka denbaya la kira kanu yecogoya tɛ girinkajɔ in tɛ min don o de ye alakira ka ye e la i ka denbaya la i ka mara cogoya la fo n'i dɛsɛra i n'a fɔ Nuhu dɛsɛra muso la Nuhu dɛsɛra a den na Lutu dɛsɛra muso la mɔgɔ duuru min ka fisa ni diɲɛ bɛɛ Nuhu b'a la mɔgɔ duuru min ka fisa ni diɲɛ bɛɛ Nuhu b'a la nka ala y'a lajarabi ala bɛ se ka jɔ lajarabi nka an ta caman bɛ yen o tɛ lajarabi n'a ye dɛ a ye denw bila dɔrɔn min ka d'u ye an sɔnna an nana ko alakira bangera sallallahu alaihi wasallam nka o ala de ko alakira ma kuranɛ kɔnɔ ko i musow kana bɔ n'o ye muminiw ba ye o denmusow kana bɔ muminiw yɛrɛ musow kana bɔ ɔ bari an bɛna ala sɔrɔ ale ye mumini ye sa ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna n'an ye mawudu kɛ an ka na nin cogo ɲuman in de sɔrɔ karamɔgɔw kɔnna anw ye ko kira ko ala ko kira ma k'a bɛ cogo kan min ye cogo belebele ye kira yɛrɛ ko k'ale cira ka na cogobaw de dafa wa innaka la ala khuluqin azim kira cira ka na cogobaw dafa nka ala yɛrɛ ko kira bɛ cogoba kan est-ce que i bɛ kuma in faamu kira yɛrɛ ko bu'istu li utammima makarim al-akhlaq ne cira ka na cogobaw dafa o tuma an bamusow n'an faw an ka hakili to cogo ko in na an ka denmisɛnw ka ala yirula ka ala kira yirula sallallahu alaihi wasallam denmisɛnw kana bɔ n'u kana wolow ye i jilaja i denw i m'a ye bɛɛ nana ni disa ye nka se ni nin dɔ bɛnna sugutaa sira la i bɛ fili a ma subhanallah ni nin dɔ bɛnna ala ko t'o ye o est-ce que ala ko y'o ye ayi ni banni kɛra i b'a ye o de la Mali la yan ni banni kɛra ni ye mɔgɔ duuru mɔgɔ wɔɔrɔ ye ɲɔgɔn nɔfɛ disa b'a bɛɛ kunna fɔ ko ala ka hinɛ dɔ la caman tolen ɲɔgɔn nɔfɛ musokulu bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ a dafalen don disa b'a bɛɛ kunna a fɔ ko ala ka hinɛ dɔ la sanafo bɛ jɛnɛja kɛ yɔrɔ ala ko dun ye
e ko kebe kira fe kira ko ala ko kira ma furumuso a balimamuso a denmuso silamɛw muso u ka tisabi ay denkɛ yɛrɛ dun o bɛ lahalaya jumɛn na o de la an bamuso n'an faw halisa an ka segin ko min filɛ an kan an yɛrɛ ka kɔlɔlɔw don e min fɔbɛ la min fɔra n'o cogo b'i la i nana mawulidu kɛyɔrɔ la i da tigɛlen don dɔ la mawulidu ye mun ɲɛ i ma mawulidu ye mun ɲɛ i nalen don mawulidu kɛyɔrɔ la mɔgɔw ka tɔɲɔ ni kelen ka hadamadenw tɔɲɔ i denw bɛ ka sigiɲɔgɔnw tɔɔrɔ n'u y'u ka arajoba ninnu dayɛlɛ mɔgɔ si tɛ sunɔgɔ bolo e bɛ taa mun fɔ ala ye kira ko ne sera ni hakɛ ye sigiɲɔgɔn yɛrɛ hakɛ jibirila bɛ kankari da ye ma zala jibirilu yusini bil jarri hatta dhanantu annahu sayawalisu fo ne kira taara miiri ko ni sara ko sigiɲɔgɔn ni tiɲɛ ta ka sɔrɔ a se ka ta o tuma n'an nana mawudu la an ka hakili to hakɛw la an ka hakili to sigiɲɔgɔn la an ka hakili to an denw na an ka hakili to an ka maraw la an bɛ bɔ yɔrɔ sɔrɔ ni nin de ala kira cogo fɔlɔ dɛ ala kira sallallahu alaihi wasallam a fɔra ma de ko Muhammad dɛnɛbaga min ye tiɲɛtigi ye kabini a ma ci sadiq la minal wa'd kabini a ma ci a ka jogoɲumanya fɔra a ka tiɲɛtigiya fɔra a ka lɛrutigiya fɔra hali a bɛ bɔ makan don min n'o ye fɛɛrɛ tigɛ a kama k'u b'a faga walima u k'a labɔ walima u k'a genge wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khayrul makirin tuma la min na u ye nin fɛɛrɛ in bɛɛ tigɛ kira bɔtɔla kɛra ka mɔgɔw ka kalifa di Ali ma ko ni karisa ta de ye nin ye karisa ta de ye nin ye a ko k'a bɛ ne faga a ka wari bɛ n bolo ni ne ta waati sera wari o bɛ tɔgɔ bolo ayi i tatɔla bɛ taa n'a ye fɛ de fanga ko ɲuman ala ko nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye ala ka san wɛrɛ yira n na ala k'a kɛ hɛrɛ ye. minnu bɛ lamɛnni ka kalanyɔrɔ u bɛɛ wansalakaw ko ko aw ni ce aw yɛrɛ ye ala ka aw bɛɛ sara ni hɛrɛ ye ka d'a kan n'i ye hadamaden bonya ala nɔfɛ a b'i n'a fɔ i ye alakira de bonya i ye ala de bonya ni maa min tun ye ala ni alakira bonya sallallahu alaihi wa sallam sara wɛrɛ foyi t'i bolo fo alijinɛ kɔ ala ka an n'o sara kɛ alijinɛ nin kɛnɛ in sigira jɔn tɔgɔ la muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam jama in bɔra jɔn kama muhammadu sallallahu alaihi wa sallam jama in kɔntalen don jɔn kama muhammadu sallallahu alaihi wa sallam a fɔra muhammadu ma ko wa sababu fi kulli mawjud n'i bɛ ka fɛ ka fɛn o fɛn sɔrɔ o sɔrɔ sababu de ye alakira ye sallallahu alaihi wa sallam i b'o kuma tiɲɛtigiya cogo di imam shafi'i radiyallahu ta'ala anhu ala ka diinɛ jeturaba don alakira kanuba don mazahibul arba min bɛ dugukolo sanfɛ n'o de ye taasira 4 ye maliki shafi'i muhammadu bun hanbali abu hanifa shafi'i y'a jetura dɔ ye don dɔ shafi'i a y'i sigi k'i miiri a ko adamaden n'i bɛ fɛ ka ala dɔn ka ala ka bonya dɔn kuma dɔw i kelen ka bɔ i ka jamakulu cɛla i ka bɔ i balimaw cɛla minnu b'i bonya ka d'a kan ni bonya sera adamaden na degré dɔ la n'ala ma far'i kan i bɛ kɛ yɛrɛ bonyana ye yɛrɛ bonyana bɛ don jahanama kɔnɔ ale imam shafi'i ale bɛ fɛ ka bɔ ka t'i senna yaala ka ala ka jɔn dɔn ani garibu tɛ taa ani kalanden tɛ taa ani balima tɛ taa a bɛ n'a ka dɔnni dogo ale imam shafi'i bɛna t'i senna yaala i n'a fɔ ala ko ten kuranɛ kɔnɔ fasiru fil ard fanzuru kayfa kana aqibatul mukadzibin a ye taama dugukolo sanfɛ a k'a lajɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'u ye lahara ko nkalontigiya n'olu ma sɔn ala ko ye ka ko laban kɛra cogo di a caman ka ko laban kɛra halaki ye nin don imam shafi'i bɔra a b'a la ka taama a y'a ka dugu b'a kelen don a ka sɛgi b'a kɔ la a b'a la ka taama fo imam shafi'i safo ni fitiri nana se ka bɛn n'a ye a donna dugu dɔ kɔnɔ a donnen dugu in kɔnɔ a ye ɲɛsin yɔrɔ jumɛn misiri ni ala jɔn donna dugu kɔnɔ a ka ca a bɛ ɲɛsin misiri de ma a ye ɲɛsin misiri ma mun kɛ a nana sɔrɔ safo ni fitiri selilen kɔfɛ wajulikɛla b'a la ka wajulu kɛ a bɛ k'a fɔ ko imam shafi'i ko tan a ye nin hadisa in furan a ye nin kumakan in fɔ ja shafi'i yɛrɛ bɛ misiri kɔnɔ o t'a dɔn a m'a fɔ maa si ye tuma min na ni safu seli banna shafi'i y'a ɲini misiri kɔnɔ mɔgɔw fɛ k'a bɛ fɛ ka si misiri kɔnɔ a m'a f'olu ɲɛna k'a de ye imamu shafi'i ye o ma sɔn k'a tɛ si misiri kɔnɔ a y'u deli ka dɛsɛ o ma sɔn a y'a ka dɛbɛn fɛnsɛn mun kɛ o y'a ka dɛbɛn ni sɛki bɛɛ lajɛlen ta k'a fili kɛnɛma i bɛ da la ja kira de tɔgɔ ko wa sababu fi kulli mawjud n'i bɛ fɛ ka kɛ milliardaire ye ala kira y'a sababu ye n'i bɛ fɛ ka alijinɛ sɔrɔ ala kira do n'i bɛ fɛ ka kɔrɔta sɔrɔ
ala kira do bonya o fa de Muhammadu sallallahu alaihi wasallam jaja ala bena dole ka bonya segi ama Imam Shafi'i kama o de la mɔgɔ n'i ma gɛn yɔrɔ dɔ hɛrɛ dɔ bɛ i t'o sɔrɔ u ye Imam Shafi'i ka dɛbɛn fili ka bɔ misiri kɔnɔ mun kɛ a m'a fɔ ne de Imam Shafi'i ni y'a ka segi ta ani dɛbɛ a y'a don a kaman kɔrɔ a tora a bɛ ka taama dugu kɔnɔ fa taara se boulangerie da la buru dilanna dɔ bɛ yen baarakɛden caman bɛ a bolo a nana salamu di buru dilanna in ma a ko buru dilanna ne bɛ fɛ ka si yɔrɔ de ɲini est ce que ne bɛ se ka si fɛ yan nɔ sini dɔrɔn bɛ taa wa a buru dilanna ko dayɔrɔ ɲɛnɛman tɛ yan yan ye baarakɛyɔrɔ ye mais woni dɔ bɛ yen i bɛ se k'i sɔrɔ o kɔnɔ yanni dugu ka jɛ Imam Malik y'o de fɔ Shafi'i y'o de fɔ la uridu ghayru iwa fa iza ashara uqaddimu sayra ne tɛ foyi ɲini fo n'a kɛra sɔɔri yɔrɔ ye ni dugu jɛra n bɛ taa Imam Shafi'i a y'a ka dɛmɛ da o wo kɔnɔ buru dilanna in nana buru dɔ d'a ma ka Lipton d'a ma a y'o min a m'a fɔ maa si ye k'ale de ye imamuba in ye dugu tila fɛ Imam Shafi'i wulila a bɛ na ka nafila seli i n'a fɔ ala jɔnbaw tɛ da cogoya min na so dugu tila fɛ n'u bɛ wuli ka nafila seli a wulila mun kɛ a ɲɛ bɛ buru dilanna in na u b'a la ka buru caman dilan mais buru dilanna in yɛrɛ da bɛ ka lamaga a yɛrɛ ma pata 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 a t'a dɔn a bɛ ka mun fɔ a da bɛ ka lamaga mais a b'a ka buru dilan na i b'a fɔ ko singom ɲimina mais singom t'a da Imam Shafi'i y'a lajɛ buru t'a da sɔnni sera Imam Shafi'i ye cɛ wele ka na ko kamalen i ye n bonya i ye siyɔrɔ di yan mais depuis ne donna i ka boulangerie kɔnɔ ne ɲɛ b'a la e da bɛ ka lamaga pata pata mun de b'i da kɔnɔ cɛ ko foyi tɛ n da ko wallahi ko baara dɔ de bɛ ale la depuis ale y'o baara in daminɛ ale ye fɛn bɛɛ sɔrɔ o de ye wasababu fi kulli mawjud ko de ye fɛn jumɛn ne e b'o fɔ a ko ne bɛ salatu kɛ ala kɛra de ka sallallahu alaihi wasallam ne bɛ n ka muqtarun wa ajma qiratun Muhammadu yawma basi Muhammadu yawma basi irka'u kisda'u Muhammadu nurul khalqi wa huwa Muhammadu azimul khulqi azimul khulqi azimul khulqi ta'amma jalaluhu la ilaha illallah توعيت مكمة الرجال بحبه عليك الصلاة الله عددا لأوالمي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 مش ako Imam Shafi'i ma ne bɛ salatu de kɛ Muhammadu Mustafa kan Ahmad al-Bashir o salatu in kama ne ka boulangerie marsera ka tɛmɛ dugu boulangerie bɛɛ kan ne ye nafolo sɔrɔ ne filan bɛɛ ye salatu bonya n'a barika kama ne ye nɔɔrɔ sɔrɔ ka limaniya sɔrɔ ala kɛra kama sallallahu alaihi wasallam ne tɛ salatu in dabila mais salatu in a fɔra ko n'i bɛ salatu kɛ ala kɛra kan k'i bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ mais fɛn kelen de hami bɛ ne la a bɛ ka nin fɔ Imam Shafi'i ye Imam Shafi'i ko e ye fɛn bɛɛ sɔrɔ salatu la mun de hami bɛ e la ne e m'o sɔrɔ a ko wallahi ale bɛ ka salatu kɛ sisan nin y'a kalo 3 de a fɔra ko ala jɔn dɔ bɛ Madinatul Munawwara ko ni ɲɛ dara kan k'i bɛ kisi ko ala kɛra kanuba ŋana don a ye cɛw danbi dugukolo kan ni dɔnni ye ale de kɛra dɔnni baji ye ale bɛ ka salatu kɛ ala kana ale faga f'ale ɲɛ ka da o cɛ in kan Imam Shafi'i y'a ɲa ko ye jɔn ye k'a tɔgɔ ko Imam Shafi'i radiyallahu anhu Imam Shafi'i ko a ma ko ha ana i bɛ ka salatu kɛ pour que i ka cɛ mun ye salatu ye cɛ in sama ka na di f'i sigilen ma i ka boulangerie kɔnɔ ni bɛ sɔrɔ ni fɛn jumɛn ala kɛra Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ni bɛ fɛ i ka du ka kɔrɔta salatu caya i ka du kana don du kɔnɔ salatu caya i ka nafolo kana ban salatu caya i ka surunya ala la salatu caya ala kɛra kanu mun b'a sabati hadamaden dusukun na bi kasrati salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam cɛ y'i poro Imam Shafi'i ka f'a bɛ kasi a ko wallahi a fɔra Muhammadu de ma ko wa sababu fi kulli mawjud Muhammadu de ye fɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ sababu ye salatu y'a to ale kan ka yɔrɔ mun taama o tigi nani yɛrɛ d'ale ma ani Imam Shafi'i sira fajiri fɛ u nana don misiri kɔnɔ a ko misiri kɔnɔ mɔgɔw ma ko aw ye kojugu kɛ
aw ye cɛ minnu ka minan fili kɛnɛma yala aw b'a dɔn wa u ko ko ayi ko anw t'a dɔn a ko nin de ye Imam Shafi ye misiri kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ girinna kama k'u turu a kan a yafara bɛɛ lajɛlen ma an bɛ Ala deli Ala ka yafa an ma. An karamɔgɔ a Sheikh Umar Wage ka fara an ka Malimatu kan n'o ye Salimata Tarawele u ye laseli min kɛ an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. A fɔra sofiw ka kuma na ko mulaqatul ikhwani khayrun min al-awradi wal azkar ko i balimaw kuma ɲɔgɔnya ko hɛrɛ ka bɔ ka tɛmɛ wurudi kan ani zikuru bɛɛ lajɛlen kan kuma fɔra kuma damadɔ kama maa min ye kuma fɔ Shama Chan de don dɔnnibaga don wale don arabukan na fɛn dɔ bɛ yen o fɔra silamɛya balimaya la u b'a fɔ ma ko innamal mu'minuna ikhwatun arabukan na ikhwa tɛ fɔ maa si ma f'a ka sɔrɔ i n'a tigi ye fa ye walima a ye ba ye nka a fɔra ko mu'minu ye ikhwa ye a kun kan ka fɔ de ko innamal mu'minuna ikhwanun o ma fɔ a fɔra de ko ikhwatun o tuma silamɛya balimaya i ni mɔgɔ ɲɔgɔn sɔrɔ silamɛya kɔnɔ o y'a dama sindiya de a ka gɛlɛn i ni maa min ye sin kelen min ye o kɔfɛ an b'a ɲini jama fɛ u ka mankan ta u ka kɛnɛ in u ka n'a kɛ wajulikɛlaw kama الفضل إلا أولو الأزم من أهل العقل ورفق وكما فهم في الكلام جاء نوع ملاقات الإخوان قبل ما وبين عن الإسلام قبل ما يكون فهذا بين مقالة دوني ما تمام تامه أكافي وما فهم نسأل بس الحديث دبي أكانوا نبي تارا مثل الإسلام في إكنا سبوفه مو يا فاين يكوني سيدنا كلام كلام كوبي براجي لاسيم وبسك أكاكرب للعلم نوافذ وأبواب ولكن أقول لكم ما فاوي كفالك ربا فدي صلى الله عليه وآله وسلم تارا مثلا بمثل لا ni o sira bila ka taa sira wɛrɛ fɛ ni maa kɔrɔw bɛ bɛn yaasa a ka se ka kuma kɔntakiti ka tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o de y'a sɛgɛrɛ ye a ka wa siri parce que hadamadenw yanni i k'a kɛ kitabu caman kalanni taa mɔgɔw ziyara n'u ka kuma e kelen tɛ se ka kitabu bɛɛ kalan nka n'i ye cɛw lajɛ min allazi fi sudur fɛn min bɛ cɛw disi la o de ka ca ka tɛmɛ maa fi sudur o de ka ca ka tɛmɛ min bɛ papiye la fɛn bɛɛ ma sɛbɛn o tuma an b'a ɲini Ala fɛ nin kɛnɛ in an sigira ka Ala k'an jidi nɔrɔ la an kana bɔ yan ni jurumu ye an kana bɔ yan ni hami ye fo Ala ka dilan kuma min bɛ yen n'an y'a fɔ Alakira la bayito 89 an b'olu fɛ k'a daba kɛmɛ na nka Seku Lamini ka kɛnɛ o b'a sɔrɔ ale de garisɛgɛ b'a la an bɛ bayito 4 ɲɔgɔn ta Ala ka bɔ kuma na kuma fɔlɔ bɛ min kan o ye arruhu qala iqra'a wa qalbuka qari'un lillahi fi qalbi nabi asma'u Jibril na min kɛ Alakira ma gaaru Hira k'a fɔ a ye ko Muhamadu kalan ni Muhamadu ye kalan kɛ Iqra aya 5 fɔlɔ n'o kɛra Kuranɛ aya fɔlɔ ye bɛɛ b'o kalan an ko bɛ baro la sisan ni n terikɛw an bɛ dɛmɛ kan yanni an ka wuli ne ko ma ko Jibril ma na Alakira kalan ayi Jibril nana révision de kɛ ni Alakira ye bawo Alakira Kuranɛ jiginna a kan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam san 27 Alakira ye Kuranɛ dɔrɔsi cogoya min na Jibril bɛna fɔ a ye siɲɛ 1 dɔrɔn a bɛ don a kunkolo la n'a t'i kɔnɔ se k'o kɛ anw ye maa kalannaw de ye o se ka kɛ ayi siɲɛ 1 Jibril bɛna Kuranɛ fɔ Alakira a tɛ segin a kan bilen a bɛ to a kunkolo la fo lahara tɛ bɔ basharun laysa kal bashar mustahil ni maa bɛ mɔgɔ kalan i b'a dɔn se ka kɛ f'a k'a sɔrɔ a b'a tigi dusukun na nka a da ma yɛlɛ n'a ye ilimu ye i ka kumaw dabila kɛnɛ in ni kɔnɛma wɛrɛ man kan a rasulu alayhi salam a ye dangali kɛ kɛnɛ 3 de kan Ala kana yala Alakira bi kofɔ kɛnɛ min kan maa bi baro kɛ ko Ala ka danga b'i kan Ala ka danga ci kun adamaden na Ala kana jigin an kan amina Alakira bi kofɔ kɛnɛ min kan ko an kana baro kɛ an kana kumakan kɔrɔta Alakira kumakan sanfɛ o ye kɛnɛ fɔlɔ ye kɛnɛ 2nan ye misiri kɔnɔna ye misiri kɔnɔ baara o san 40 baara Ala b'a tiɲɛ ka baara la maa min bɛ baro kɛ misiri kɔnɔ san 40 Ala bato Ala b'a tiɲɛ maa min bɛ baro kɛ janaja kɛnɛ kan Ala ka danga b'o tigi kan yan kɛnɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ alijinɛ nakɔ foro de la yan ka d'a kan wula in na an sigilen bɛ alijinɛ nakɔ foro de la depuis dugu jɛra
kuma wada ta la ka fo ya ni Bashiru jogoti sallallahu alaihi wasallam wari ka so kana lamali ke ya iji joga ki ya shere saya sakra do e ki iji jalla hala jodo e ka to fo alai Allah kada ka kwadu made mana bara baraka keneka la hala jodo ba fo alai wallahi amma in Allah fa ya rabbi Allah kan so babe amin angele mo ka salatu ke ala kira Muhammadu ka sallallahu alaihi wasallam alam yanda ala bi baraka chemi ala ya maraka kwa nga salatu ke ala kira ka sallallahu alaihi wasallam amma in ala fa kishini nema ala ka shuru Muhammadu ka amin ala ka nafana horome amin ambi ala fuka ala baraka da neni bele bele solo le anya ko anuka ki sigi ka karamo nya laje samba kele ala batu ala badima nani baro ke kene ka iga bara be ke haba al mansura ala kana ga baro ko amin ambali manga bora kuma na salatu ka sisa mbade ibi kene minga koloshita iga baro ke ni Fatma tu Zahra fai Madina ay anni ti saliji la ibi salatu ka ala kiraka ne ba ibi baraji so Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim ni fako kele melekati samala kono ni mami bla baral ni mami ya fako bakelenge ni dumina da ni madu ala kotala akolla hala jodo la hala kleti joy ka wai farso ko janama taje wai bi kla ka do Bashiru ka sunna la hala jodo Allahu akbar kada ka ale de so ayibu shafa'ati kubra wallahi la hala jodo sunna ali ale de tay la hala jodo nabi nyo bi dese kira bi dese ane kele de so ayibul maqamil mahmudu tige ala kan fara ka jamaka amin ala kan fara ka jamaka kele inzigira kanune bunya kuso malima muso amani ala fahina malaka mu'mini kele ala ku kan shere la hala jodo ni kele barika mai go so ya rabbi ani hami muduna ni kele ala ka bela gini dala kila Muhammad horomai salli ala rasul alhamdulillah kuma kan tanfo kuma kan ta ayo ke ka adama do ladi ale na bama se ka wala wati korole koso ne watu sira ba sinyale kada ka adama ne maye hakili de ala ka hakili mandama anya ba ndo wani du tola keneka e ka le job ne hakili mandama ala suru alayhi salatu wassalam do na sigilebe jonne ni baroko ni do ibnu Abbas Abasi de ni borobo sahaba uchela akodo ndola ala tira sigile me ale ka basuma la ka be juma do la salam ni do juma selengo sahaba we nyonzo ala bara ka baroke ale ka basuma la o ka baroko te barolangulo bali mamso bali mange abala ka kuma folo mo bina ke chugoti na baba obi la ban chugoti ma joli ka ngado janama kono ni bara ka obi se janama kono chugoti ni bara ba ti ala ka je so chugoti amna tademba la ko baro de bo sallallahu alaihi wasallam abala kali baro bo wati mina sahaba usigile me kan la melege kada ka ale de che bae afi baro kati kisi ka ala kiran na nyada laje oya da manoroy Allah ka tu ala kira ko oya da manoroy kada ka kleni do klebe na ayeli mo nafa wallahi abi lahabi fla ba na do mina abi lahabi e do so ka horaya me de pia na do chine do me ko na la abi lahabi ya juga ya nini wallahi so fla musake abi lahabi rene na qur'ana ko tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghla عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته عمالة الحطب في جيدها حبل من مسد على يعني نكا مسوجونين نكا بلا يرفو ما أبي لا أبي دول ما وقع بي جانا ما كن النصر جراني على كلا بنيني عندنا نو من فناي جوم سو كهوريا نينا عندنا كابين جسر على جينا نيمانا بشيرو بنيني نصر جلا أم بالي ما مسونا دم أبويلا ena dama buela ena nakira kakene nyina moya mauludu duroti de zame jaralla waso makene kala mere filmena la anna na de kwanga change wodola de awa okena waso kena si kuyende na kwanga jogolla de ko jogoluma le kuma hawga Muhammadullah ala ko Muhammadu mima wa innaka la ala khuluqin azim
k'i janto i ni sinamuso cɛ la k'i janto i ni cɛ caman cɛ la i janto i ni sigiɲɔgɔn caman cɛ la i kana kɛ juru sarabali ye ala kira ma juru an ma bɛn a ma a ka juru sara i kana kɛ kɔrɔmatigɛla ye o jɔgɔ kun tɛ ala kira n'a muso la i kana kɛ maa tunala ye kana kɛ nasɔngɔtigɛla ye quartier bɛɛ pari e k'o la fitiri bɛ se don o don k'e to i kun fɛ ala kira n'a muso m'o kɛ ko kira wasala aw ye ladegeli fɛn Allah وني جود كلا قصير من قطعك فأسن إلى من أساء إليه وقل الحق ولو على نفسه كم ما يجود إلى سيدا لك كان يمكن ما يجات لك كي تدوما كي كتير فجوجا ولا نيل جودو أنا جود بلادي كنا توما دوكا توني كوسو كم على كلا جود ما جيت على كلا Bonak mi ala kira bi majigi chawi ala sulu bi majigi musoye kana ke ma kafale kana ke ma jamale kana ke du kono ma beto na bae to bi mana sela be ne toro lembe ibi sabinina ibi dimashinina ibi denenina ibi talatanina ibi arabanina ka ba do mali suguma ne bo be mini ibi ga dala ki jigi da qurbana so ne ka jama ke fe ne ya do iba fono janama ko jahannama o jogo ma ke ala kira la afala bana ala suru de la de wani na ko do ni do ba ba ye min fo ina kara mo ma ne jogo ka do wani ya dabla ka da kira la bu ni che ko chama me o bi ni che so ko ka dabla ko munaki ya me wajuru ka ron Allah mallam so wajuru de nafa o yi che zame bebe ka so ala kira ti be ka so ala kira de on ci ko fo be ka so am so ci ko fo be ka so ala ya le de ka on ye duwale ko ala laje ne ye kira fle bi resle ala kala de kira fole ala de kira labai ala de kira majile wala de kira korotale la ra jodo bonya drapo bi che no so ibul liwa sallallahu alaihi wa sallam ala de so ibul miraji an bɛ ala fo k'a barikada nin kan ka kɛ an ka mawuludu sigiko sabanan de ye ɲinan ta y'a sigiko sabanan ye an y'a kanu ka sirifula wele o kan na an ka jɛ ka mawuludu kɛ ɲɔgɔn fɛ o de y'u fana se yan o la an bɛ dugawu kɛ ya rabi ala kan an bɛɛ bɛn sababa ma an ka laɲini ye mun ye an ka tɔn yɛrɛ tɔgɔ nurul huda o kɔrɔ de ye ko kanda yeelen an tɛ fɛ cogo si de la yan Bamakɔ Mali kɔnɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ maa kelen ka to dibi la bilen an bɛ fɛ bɛɛ ka bila yeelen na ka bɛɛ kɛ silamɛ ye ka denmisɛnninw jogo ɲɛ u ka denmisɛnninw bɛ manamanako minnu na bi ka caya vraiment an ka laɲini belebeleba yɛrɛ ye o kɛlɛli ye n'o ye dulɔmiw ani zuɲɛmiw ani shishaminw ani sungurutigɛw ani banɛniw ni kurusi yɔrɔ ni ko kuntankɛw denmisɛnninw b'o min na tiɲɛ yɛrɛ la an yɛrɛ ka laɲini ye o de kɛlɛli ye ka da kan Allahu taala de ko ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara ala de ko an kana sɔn cogo si la anw ani an ka maramɔgɔw ani an ka mɔgɔ fɛn o fɛn an kana sɔn cogo si la tasuma k'u jeni an ka association ka laɲini ye nin ye bɛɛ ka kalan kɛ mɔgɔ caman de kalanna kalanso min b'an bolo 14 don musokɔrɔbaw bɛ yen bi olu dɔw yɛrɛ ye kuranɛ jigi dɔw yɛrɛ caman kɛ kuranɛ la caman de bɛ yen bi mun bɛ a ka seli suran dɔn u b'u ka seliji faridaw n'a sunnaw dɔn an b'an ka sécuritéw fo kosɛbɛ vraiment tiɲɛ na u y'u jija u y'u cɛsiri an b'u fo ani minnu bɛ yen n'olu bɛ chaises placer mɔgɔw ka sigi a kan ka basew siri tiɲɛ na u cɛsirilen don su ani tile an b'an ka jeunes fo an b'an ka jeune filles fo u bɛɛ jijalen don an bɛ foli kɛ sirifukɛ yɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ ya rabi ala ka an n'a sɔn a ka ɲinifɛn na ala ka Mali kolo suma ala k'a bu suma fitina min bɛ Mali kɔnɔ ya rabi ala k'a ban fitina min bɛ diɲɛ kɔnɔ ala k'a bɛɛ ban o de tun bɛ ne bolo k'a fɔ salamullahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamina an bɛ ala tanu don o don ka d'a kan masa min ye anw bila nin kalan in na an bɛ ala fo k'a barikada o la an bɛ ala fo n'an ka karamɔgɔ ɲuman sɔrɔ ye an ka karamɔgɔ in min tɛ sɛgɛn anw kalanni la su ni tile an bɛ fɛn min ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye silamɛ cɛ ani silamɛ muso ye bɛɛ lajɛlen ka kalan kɛ ka d'a kan kalan min filɛ nin ye o ye farida de ye an bɛɛ lajɛlen kan farida de ye silamɛ bɛɛ lajɛlen kan bɛɛ kan k'i jija ka kalan kɛ
i ka kalan kɛ k'i ka diinɛ dɔn mɔgɔ tɛ se ka Ala bato ka ɲɛ fo k'a sɔrɔ i ye kalan de kɛ kalan nafa ka bon diɲɛ in kɔnɔ kalan nafa ka bon lahara nin kun ye an ye mi labɛn o de kun ye nin ye an b'a ɲini Ala fɛ ɲinan ta kɛra hɛrɛ la cogo min san wɛrɛ ta Ala ko yira an na Ala ka Mami mi kira fene bo fe ni de mamadu fene te fe dinya mamadu ala kira bangena Abdullahi de kira bangena abangena amba aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena minu mi kira fe atanu fle abangena makankalu de kira bangena